gaw sira ni a kun yiralen no ko jatige wale tabaw ko ulu keleme ka otige o sira lablala gaw pharmacie ni a yirala ka fo ko ulu kunte ka fura soro utukalo klebi saba furaw dili damne la uluma mali kɛnɛya kalanso sekin be no a yirala ka fo ko nunu kɔni man kan ka kalan kɛ kalandenw kunna ko sabula ko u tɛ sariya kɔnɔla la banka sɛnɛkɛlaw ulu jɔrɔlen do ko sabula ji bɛ ka ulu ka sɛnɛkɛfɛnw kuntunu an balimaw an bɛna ni kibaru ne walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɛnɛna la an balimaw k'aw ladɔnya ka fɔ gaw sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la boni duwanzan o sira kɔni kun tigɛlen do jatigɛ wale tabaw fɛ nka fɔ ka bɛn sɔrɔla la u ni dugu ɲɛmaw fɛ sira kɔni labilala k'aw ladɔnya ka fɔ ko jatigɛ wale taba nunu olu kɔni kun kɛlen bɛ ka boni duwanzan fo ka taa se gawo ma ka o sira tigɛ mɔgɔ kɔni kun tɛ se ka don ni yɔrɔ nunu na ko wa mɔgɔ tɛ se ka bɔ fɛnɛ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛla degunba ye dugudenw ma nka laban in na gawo dugu olu ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan u ni jatigɛ wale tabaw ka kuma o kumu kɔnɔna la u ye fo ka bɛn sɔrɔ kow la tarata do utukalo tile 30 sira nunu kɔni labilala nka k'aw ladɔnya ka fɔ ko sira nunu kɔni labilalen ko o kɔni tɛ yamaruya kɔni di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka dugutaga kɔni daminɛ joona la sabula sira nunu kana la jatigɛ wale tabaw olu ye dugu jukɔrɔ mugu do fan caman o kumu kɔnɔna la jatigɛ wale taba nunu kɔni olu kɔni gawo dugu ulu ɲɛmaw kɔni bɛnna la ka fɔ ko u bɛna dugu jukɔrɔ mugu nunu ni ka u yɔrɔ ɲini ni ka u bɛɛ lajɛlen labɔ walasa cogoya min na mɔgɔw kɔni bɛ se ka boli ni sira nunu kan kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ka sababu kɛ boni duwanzan fo ka se gawo o sira tigɛli ma a kun yɛrɛla ka fɔ ko fura kɔni kun tɛ ka se ka don gawo o kɛra sababu ye yen pharmaciw fura ko dɛsɛ kun bɛ ulu caman na banabagatɔ caman kɔni kun bɛ yen nɔ ulu bɛ degun kɔnɔna la sabula u tɛ ka u ka furaw sɔrɔ a ɲɛma ka taa o hukumu kɔnɔna la mali jamana ɲɛmɔgɔ ulu kɔni ye labɛn dɔw kɔni sabati walasa cogoya min na fura bɛ se ka taa di gawokaw kɔni ma k'aw ladɔnya ka fɔ o fura nunu a kun fɔlɔ u sera gawo tarata don utukalo tile 30 ni MINUSMA mɔgɔw ulu ka dɛmɛ sabula MINUSMA mɔgɔw kɔni ye fura nunu kɔni ta ka don ni u ye gawo kɔnɔna la k'aw ladɔnya ka fɔ ko fura minnu kɔni taara gawo ko a kɔni hakɛya bɛ taa tɔni 1 ni kila kɔni ɲɔgɔnna la gawo ye pharmacitigiw ulu ka ɲɛma ni o ye Agasuman Mayiga ye ale y'a yɛrɛ ka fɔ ko nin fura nunu kɔni sɔrɔli ko a kɔni kɛra lafiyaba ye dugudenw ma ko sabula ko nin bɛna kɛ sababu ye ni ka caman bɔ banabagatɔw ulu kɔni ka degun na ko fura kunfɔlɔw kɔni taara ko ga ko jumado ko fɛrɛ kɔni bɛna tigɛ mun kɔni fɛnɛ ye kura rouge mɔgɔw ye ulu fɛnɛ ka taa ni fura kun filanan ye an b'aw hakilila jigi ka fɔ ko sira kɔni kun tigɛlen do nka a labilala i n'a fɔ an bɔra sitan k'a fɔ cogoya min na nka o kɔni bɛnna ta farati kɔni b'a la k'a fɔ ko mɔgɔw ka u kɛ sira kan waati ni cɛ sabula dugu jukɔrɔmugu ulu dogolen do fan caman k'aw ladɔnya ka fɔ ko gawo ale ni a marabolo duguw bɛɛ lajɛlen ko ulu kɔni kun bɛ nin degun nunu kɔnɔna la ko nin kɔni kun ye a kalo 4 ye kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye kɛnyɛrɛ ye kɛnɛyasoba kalanso dɔw bɛ yen nɔ a yɛrɛla ka fɔ ko ulu kɔni man ka kalan kɛ kalandenw kunna ko sabula ko u tɛ sariya kɔnɔna la mali minisiriso min bɛ yen nɔ ni o ka baara ɲɛsilen do sanfɛ kalankow ma ale kɔni ye sɛbɛn bɔ ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya ko sanfɛ kalanso 8 bɛ yen nɔ ni a yirala ka fɔ ko nunu ye kɛnɛya kalansow ye ko nunu yamaruyalen tɛ ka fɔ ko u bɛ kalan kɛ ekɔlidenw kunna nin kalanso nunu ulu kɔni ka kalandenw ulu kɔni ma yamaruya u ka ni ɲɔgɔndan nunu kɛ sabula a yirala ka fɔ ko u ka kalanso ko ulu kɔni kun tɛ sariya kɔnɔna la k'aw ladɔnniya ka fɔ sanfɛ kalansow ulu ka minisiriso o ka communiqué kɔni kɔnɔna la ko ulu ye a yɛrɛ ka fɔ ko kabini salon ko ulu kɔni kun ye kangarimada kɛ ni mɔgɔ nunu ɲɛna ko ulu kɔni kun ye u ka kalandenw ta examen kɔnɔna la nka ulu ye a laɲini u fɛ u kɔni ka u jija ka don sariya kɔnɔna la ko nka ni maa caman kɔni de bɛ yen nɔ ulu ma don sariya kɔnɔna la o kɔni kɛra sababu ye ni ɲangilibere kɔni dara u kunna ka fɔ u ka sanfɛ kalanso minnu kɔni bɛ tali kɛ kɛnɛya kalan na ka ulu datugu k'aw ladɔnna ka fɔ ko ni kalanso 8 min kɔni filɛ nin ye ko yamaruya kɔni kuma di u ma ka fɔ ko u ka kalan kɛ walima ka fɔ ko u bɛ sanfɛ kalansobaw ka ulu dilan ko nka ko mun kɔni ye u ka duguma kalansow ye ko basi kɔni tɛ o la ko ulu kɔni kalanw bɛ se ka kɛ k'aw ladɔnna ka fɔ kalanso minnu kɔni kofalen do nin kuma in kɔnɔna la o ye école de formation des agents de santé ni o ye EFAS ale ni école de santé privée de Fana ale ni institut de formation Croix-Rouge malienne ale ni école de santé Kala de Bakineda école de santé Baminata Doucouré ale ni école de santé Bakari Jakte école de santé Mariam Diarra ale ni école privée de santé Univers Santé nin kalanso 8 nunu kɔni ne yamaruyalen tɛ ka sanfɛ kalan ko o kɔni kɛ kɛnɛya ekɔlidenw kunna kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye bankas yen sɛnɛkɛlaw olu kɔni kamana fililen do kosɛbɛ ko sabula ko sanji kɔni bɛ ka na cogoya min na ko o bɛna degunba la don olu kunna kibara min sera ma olu ye a yɛrɛ ka fɔ ko nin dɔgɔkun laban nin na ko san kɔni tun bɛ se ka tile 3 kɔni kɛ a bɛ nali la ko wa ko o
yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ji o kɔni bɛ olu kɔni ka sɛnɛkɛfɛnw ka olu bɛɛ lajɛlen kuntunu k'aw ladɔnna k'a fɔ maa caman kɔni ne ka ɲɔforo bɛ yen nɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔni taara ji fɛ ko wa ko sanji kɔni bɛ ka foro caman minnu kɔni cɛ tantɔ ko a caman kɔni bɛ ka kɛ kani ale ni bankasi de kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la ni duguden ninnu olu kɔni jɔrɔlen don k'a fɔ ni olu kɔni ka samiya ma ɲɛ a ko kɔni bɛna laban cogo di an balimaw ni kibaruya ni kuma an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ